Koni show jamnan lebo amunu bon fle dongo malikana ni maliko kanga foli ba bala jelin ko bala jelin to osigolola ami ba ka wakati ta dongo ko ngani flashi ba manan kan na me dogo anga foli ba bala jelin amana ka jien dugo dure la samba foko ani che o yere tuna foni ami na me no do o mani sonjala dongo do ba manan kana ba amba do yoro bo sigino sonja kono ka ma kono ni o wakati sele ama foko bala jelin ke ibismillah bialam say mekalo kle duru samba fla ani mukan fla kuna fana damne la sa amba damni on am ministre misigilenu on a jamana ko fe ko kun kan ko nyana wolima no de Abdoulaye Jopi alina jenyo gondo yere tara takamala to ko ka dugu kono mi yere ya yira ka fasa ko ni takama yere kono bolla fin ka keren ni ala ka keni gela ko mi ba on a jamana ani serion ni nyonche to ko ka jamana nyama halibse ki dado kuma ina to gamna wala sa fura be se ka soro gela ko mi be on a jamana ni seriawo mo goni nyonche baw wo gela ko mi mandala gela yere ka wuli ka bo andala ka pe baw jatem no ya ida ka fasa ko to ko ka jamana aleni sidawo nyamo ko kuma nyogo ya nyana man ko lugo olunu nyonche mi hanga ministre misigile no ko fa ko nyana bole manale de Abdoulaye Jopi alena jenyo ko ministre to wera kon taro tagamal nga barawaro yera kon fene bora ko na mi yera de anga jamana ko be se ka taganya to gamna ka bo no wala to gamna o bela jelen baro bolani ko nana kuna foni mi do kan sa odi anga panku jigi soba na lera de aéroport Modibo Keita fintigla mo holu ya ira ka fasa kulu yara kono mena do faga segali bla kana bunya kan bawo ya ira ka fasa ko duguta kala mun beta dugula nyon yara kono ka do panku so Modibo Keita kono na ko ferebna ke ka o duguta ka minen nu bela jelen sega ko sebe wala sala kana alebe sega sabati to gam finitigi ya ira ka fasa kulu teni foinka ma wala sa jamana kono do nu bolomna hu be sega la kana to ya mina kanye wa ku ba jigi ya ko bela jelen ka farukan wala sa o be sega ni baran ka kanye to gam mi nu kon ba yini dugula ta kala fe ni fen fere de kon ka dugula ta be se pankuru ta gam ko bela jelen ka wuli jona ba ko ni sharia kura munu faralen fleni aka mo shiyera kon kana fo ika pankuru ko anga ministre musigilenu kalanko kun kan ko yana bolma na le de madame Sidibe Dodo Usmani aleni lokoli nyamaw yara kon to me nyogon la keren ala okol munu nambo wele ko okol so privo alolo nu nyamaw to me nyogon la nyogon mi yara nu kon ko me kata fuma fenka gele ko munu yara be bula ani munu yara kon ka saraw maduma samba fla ani mugan kon na fota se uye gele ko munu be soro samba fla ani mugan kilin kon na kuma nyogon yara ko me kata ke o konu ka kuma nyogon ya famba habolla ka keni nyogon jonjo munu yara koni bena ke soni nu yo okol dun ka nyogon doni kuma nyogon ya famba bolla o fena kam ministre ale ko ne ira ka fasa kale ni sonjalen baro ko sebe baw ni lokol metru ni ra kono sona ka wuli kana le lame anu ko ka furani ni wala sa kala nyana ma ni kala njelu be se di okol do ma to yamina ametanga jamana nyama ka kuna fonula anga jamana chama fanga nyama na le de colonel Gasimi Goita alera kontu me nyogonyi bala ka baraka yorola no de pale o nyogonyi era ira la ka fasa kani la sigiden sabaira kontu me nyogonyi la no o la sigiden saba no lu bora anga farafina dugula kana nambolu welo ko ambassadeur minde urayom du Maroc tay fukata se République d'Égypte ma hani Japon ko ka la sigide olu era konu nana anga jamana kono mi no olu ma sabaye makura inu kono mina parata anga jamana kono nu tara anga jamana nyema fe una anga jamana nyema nyonyonyi bolo no 7 to tumbu bolo no bla 7 mi yere nu kono yodi anga jamana nyema ma ka ke nu ka barata bolo koyi mi namba fosa ko ala kan kambe anga ministre nyama nale de shogal ko kala mayga ande kon boraka barado kolo mukari ananga ministre misigilo no dolanci ko ta kun kan ko kanu de Musa agata yere utara kuma fenka family alisa dokon miseka fara anga jamana soro ka to gamna ani anga jamana kon miseka bono wala to gamna alisa ne nyon dalanje uya ke kan ne ala nyon dalaje sola mimbe wele ko hotel Aradison bidoyina amta yoroso nasa yoroso ira la ka fasa ko mangoro ale ko de yiri de mi nyana onfe onga fa ba ko no nyana ko sebe mi wira ya ira ka fasa ko yoroso du ko no ko mangoro dinta ale yara de kon bi da ka faranyo ka firi onga se fa wari dorme mu bana mi no o bara ira kon kele no yoroso
sifina ka demsen kerenkena la n'olu ye muso ye olu ka baara u y'a yira ka fasa ko ni baara in yɛrɛ kɔni bɔ olu dɛmɛ ka olu ka musaka misɛnninw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. An bɛ taa Kayikaw ka dugu la. N'an sera yen sa ka kɛɲɛ ni dolanci min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ Kayikaw ka dugumisɛnninw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a yirala ka fasa ko ɲina taa baaraw yɛrɛ kɔni daminɛ min yɛrɛ kɔni bɛ to senna fo mɛ kalo tile 21 dolanci baaraw o daminɛ fɔlɔ o kɔni kɛra ni jɛkulu mun n'o bɛ wele ko FCC ba olu ni Sama de Plateau olu de kɔni y'u kɔkɔ da ɲɔgɔn na min yɛrɛ ni FCC ba mɔgɔ n'olu ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ta min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala kɔni k'u ka kulonkɛ ja u bolo. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Jɛkulu min sigilen no kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ wele ONU n'o bolofara min yɛrɛ kɔni bɛ u janto mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ boli ka b'u sigiyɔrɔ la kɛlɛ ta kun kan ko fan fɛ n'u bɛ wele ko déplacé fo ka taa se révision ma olu kɔni bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn minnu kɔni bɛ k'a yira ka fasa ko ɲina san kɔnɔna na ko jateminɛw y'a yira ka fasa ko réfugié ba 36 olu de bolila ka b'u sigiyɔrɔ la min de ye Mali dugu kɔnɔna Nigeria dugu fo ka taa se Burkina dugu ma k'u kunda Nigerikaw ka dugu fan fɛ u y'a yira ka fasa ko nin ko in yɛrɛ kɔni min bɛ ka kɛ ko ko in fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ bawo k'a bɛ ɲini diɲɛ mɔgɔ fɛ sa k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa basigi ani bɛn bɛ se ka sigi nin dugu na cogoya min na walasa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ mɔgɔ bolita la ka b'u sigiyɔrɔ la min ye kɛlɛ kun kan k'u ta fanfɛla ye. Kunnafoni datugula sa ko maaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la tile fila in na jɛkuluba min b'anw ka faaba kɔnɔ n'a bɛ wele ko yɛrɛwolo debo selarampa n'ale ɲɛma n'o de ye Ben le Cerveau fo ka taa se aw bɛɛ lajɛlen bɛ activisiba min dɔn n'a bɛ wele ko Segu Tunkara olu yɛrɛ kɔni bɛ fɔɲɔgɔnkɔ la fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ n'a kuma misɛnnin bɛ ka caya bɔlɔlɔ siraw sanfɛ kosɛbɛ bawo kuma ɲɔgɔnyaw la faamuyali ma k'a la fo jeliko kumaw bɛɛ nana sen don a la anw ka dubabu ye min ye sa o de ye ko ni mɔgɔ fila olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn sigi ka ɲɔgɔn kumaya bari u fila bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ ye kelen u fila bɛɛ lajɛlen ko k'olu bɛ camancɛ fanga de nɔfɛ camancɛ fanga ale ye kelen de wa camancɛ fanga jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen b'a nɔfɛ camancɛ fanga jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ b'a ma min o ma se kɛlɛ ma n'an m'a ɲini ni activiste ba fila in fɛ sa kuma misɛnnin minnu bɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ u ka bɛn kan olu ka bɔ ka bɛn ɲɔgɔnya k'u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ni kuma misɛnnin bɛ se ka da min yɛrɛ kɔni kana na kɛ fitinɛ kura ye anw ka jamana kɔnɔ tuguni. Mali kunnafoni show jamana layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a tɔ aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ k'an bɛn kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan inshallah ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen sago d'an ma Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen